Ba jabarani filɛbagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan ani fɛn fɛn sɔgɔlen b'an na nin waati na fiɲɛsuru sira fɛ a la bɔlɔlɔ sira fɛ an b'aw fo fiɲɛsuru sira fɛ ka daminɛ Segu Sikaso Mopti Gawo Tɔnbɔkutu nin waati na an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn ka jira k'a fɔ nin ye aw ka kunnafoni gafe waati selen n'a fɔ kunnafoni gafe min bɛ sigi aw ye ka daminɛ tɛnɛ ka taa bila juma la ni fasiri kɛbaaw olu mana min fasiri nazarakan na an an sigi walasa k'o se k'o walawala aw ye bamanankan na donc o siratigɛ kɔnɔ bi sɔgɔmada in na ne ni balimakɛ Amadu Tolo nin waati na ne n'ale de bɛna jɛ n'Ala sɔnna waati min sumana ka d'an ma fasiri kɛbaaw mana min fasiri aw tulo garisɛgɛ mana kɛ min ye o n'a di aw ma sabula nin waati na fulakɛ ale bolo kɔni bɛ nɛgɛ la Tolo n'a ma diya ye e ni ne ka kuma mada la n'a bɛ bɔ donc n'a ma ɲɛ an bɛ dɔ fɔ a ma an t'a to n'an tilala d'accord Tolo an y'a fɔ cogo min an bɛna gafew daminɛ ni min ye sɔgɔma ne yɛrɛ bolokɔrɔ bi gafe 4 ɲɔgɔn bonya k'u bɛ ne bolokɔrɔ le républicain o bɛ n bolo indépendant o bɛ n bolokɔrɔ fo ka taa le démocratie n'o ye le démocrate plutôt o bɛ n bolo yan fo ka taa le réveil olu kɔni bɛ ne bolo yan sɔgɔmada in na n'Ala sɔnna o bɛna kɛ gafe ne bɛna n da don min na k'o walawala e yɛrɛ fana dɔw b'i bolo Amadu Tolo. I y'a fɔ Musa Temine an bɛ foli di min ye Joliba TV News filɛbagaw bɛɛ lajɛlen ma ani Joliba FM lamɛnbagaw an sigi kun tɛ dɔwɛrɛ ye yan min ye an balima kunnafoni gafe caribaw olu mana gafe minnu cari sa an bɛ kɛnɛ kɔnɔ ka se ka olu bamayɛlɛma o hukumu kɔnɔna la todunkan na min ye baara tagabolo kɔnɔna ye sa i n'a fɔ i y'a fɔ cogoya min gafe dama dama bɛ ne yɛrɛ bolokɔrɔ yan sa min ye Nouvelle Horizon n tɛgɛ bɛ se o ma bi min ye Soir de Bamako ye n bɛ ɲɛfɔli kɛ o kɔnɔ ka na se Les Échos welewele o bɛ kɛ ka ne ka kunnafoniw kuncɛ bi. Ok. O kɔnɔ an bɛ don gafew kɔnɔ Amadu Tolo nin waati na min yɛrɛ ye n y'a fɔ cogo min gafew kɔni bɛ ne bolokɔrɔ yan n b'a daminɛ ni le républicain le républicain fasiri kɛba min ye Majasa Kaba Jakite ye fulakɛ ye fasiri min fasiri o filɛ nin ye n'o de f'i ye fulaw mana misigɛn dabila ka na don technique ni gafe sɛbɛn na an kan ka an yɛrɛ ɲininka min ye Buwa Karamɔgɔ Tarawele bɛɛ b'a kalama ale ye premier ministre Masoroma ye nin waati na fasiri kɛba y'a jira k'a fɔ Buwa Karamɔgɔ Tarawele o ye min ye mouvement M5 RFP a vice président o kɔrɔ ye ko a ɲɛma danga o ye ale ye n ko n'i y'a jateminɛ fana ale Buwa Karamɔgɔ a ka surun kosɛbɛ min ye premier ministre docteur Choguel Kokala Mayiga la ko bi na an bɛ se k'a fɔ bi ale kɔni bɔra bɛrɛ la sabula a dogolen tɛ maa si la k'a fɔ ko min ye Buwa Karamɔgɔ Tarawele ale kun minɛna ka bila bɛrɛ la ka jira k'a fɔ a kun kan ka san 1 o de kɛ bɛrɛ la wa a kun jalakilen bɛ min na o ye atteinte au crédit de l'État ye ani outrage à la magistrature n y'o de f'i ye a jira k'a fɔ atteinte au crédit o tɛ jamana yɛrɛ ka juru ye wa mais nafolo juru tɛ dɛ i b'a sɔrɔ kuma dɔ de fɔra min bɛ taa kari jamana yɛrɛ min bɛ dankari jamana na a jira k'a fɔ ani k'a ye kuma fɔ min ye kiiri tigɛbaaw ma kuma min ni tiɲɛ bolo mais tiɲɛ tɛ i n'a fɔ outrage à la magistrature ko donc cour d'appel kɔni kun y'a jira k'a fɔ min ye a ka peine ye donc ko o kun y'a réduit nin waati na ka kɛ kalo 3 ɲɔgɔnna ye donc ko n'i ye jateminɛ kɛ min ye Buba ye ale kɔni seginna a ka denbaya la min ye tɛnɛndon septembre kalo tile 2 san 2024 fasiri kɛbaa b'a jira k'a fɔ min ye nin waati na an bɛ se k'a fɔ Buwa Karamɔgɔ ye ko n'i ye jateminɛ kɛ min ye kiiritigɛlaw olu kɔni ka ko ye ko ka kɛɲɛ ni min ye mai kalo san 2024 tile 27 ko nin Buba ale kɔni nin waati na ale kɔni kun welela walasa ka taa lamɛn kiiritigɛlaw fɛ a ka bureau la min ye primature ye o tɛ faso baara yɔrɔ ye min ye an bɛ se k'a fɔ institution yɛrɛ ministre bɛɛ ka daga yɔrɔ fɔlɔ min ye premier ministre ka daga yɔrɔ ye ko ale kun nin waati na ale welela yen walasa ka taa lamɛn kiiritigɛlaw fɛ ka sɔrɔ a yɛrɛ kun bɛ baara la primature la ko n'i ye jateminɛ kɛ ko nin weleli nin bɛ bɛn ni waati ye waati min kun kan ka bɛn ni M5 RFP ka san 4 min ye a ka san 4 anniversaire ye o kɔrɔ ye ko wulikajɔ san 4 kɔnɔna na ko donc ko a bɛnna o waati ma ko n'i ye jateminɛ kɛ fana no M5 an bɛ se k'a fɔ o kɔni kɛra jɛkulu ye jɛkulu min ye wulikajɔ caman kɛ walasa min ye président Ibrahim Boubacar Keïta Ala ka hinɛ la o ka fanga o ka dafiri cogo min ko Buba ale min ye M5 RFP vice président ye min ye Buwa Karamɔgɔ ta ale kɔni ye memorandum gafe dɔ kɔni sɛbɛnna MC jɛkulu fɛ ale kɔni o memorandum k'ale kɛra maa ye min ye bolonɔ bila o gafew kɔnɔna na ko o siratigɛ de kɔnɔ gafe ka cari Tolo ninnu ka ta o ka kunnafoni gafew la isuw ninnu ka ta ka bila u ka bɔlɔlɔw sanfɛ
ko buba ale kono wala jamana ɲɛmɔgɔ fɛ walasa ka taa dala ka lamɛn gafe min sɛbɛnna a sɛbɛnna hakilina jumɛn na mun y'a bila ka sɛbɛn mun ni mun de bɛ nin gafe minnu fɔra est-ce que o tiɲɛni bɔlen don wa ko buba kɔni minɛna ka taa ɲininka o la ko n'i ye jateminɛ kɛ ko nin document min an bɛ se k'a fɔ buba kɔni n'i ye jateminɛ kɛ gafe in kɔnɔ o ka kuma kɔni ko o y'o sɛbɛkɔrɔ fɔ dɛ fasiri kɛbaa b'a jira k'a fɔ ko nin y'a gafe in kɔnɔ ko n'i ye jateminɛ kɛ ko o ni finitigilaka ninnu min ye sɔrɔdasi minnu bɛ fanga na ko ye pacte d'honneur dɔ signé o kɔrɔ ye bɛnkan dɔ tun b'u ni ɲɔgɔn cɛ ko o y'o kɛ nka n'i ye jateminɛ kɛ ko o pacte d'honneur in a gafew kɔnɔ a bɛ jira k'a fɔ ko min ye finitigilakaw ye olu kɔni ye a bɛnkan a bɔrɔtɔla olu fɛ olu y'a bɔrɔtɔ olu fɛ ko n'i ye jateminɛ kɛ ko n'i ye jateminɛ gafe in kɔnɔ k'a bɛ jira fana k'a fɔ ko min ye nin gafe in ye a bɛ kɔrɔmatigɛ kɛ kosɛbɛ surtout minisiri minnu tun bɛ M5 RP kɔnɔ k'olu bɔra gouvernement na ka sɔrɔ a ma sara M5 yɛrɛ président na min ye docteur Sogɛl Kokɛrɛmɛ wa président dɔrɔn tɛ dɛ ale min yɛrɛ premier ministre ye kuma tun ma ta ka sara a la ko donc ko n'i ye jateminɛ fana kɛ ko gafe in kɔnɔ a bɛ jira k'a fɔ min ye Buwa karamɔgɔ y'a bolo don gafe min na ko caman de bɛ kɛ gouvernement in kɔnɔ min ye premier ministre ye ko a tɛ sara a la ko o sira de kɔnɔ ko buba min ye an bɛ se k'a fɔ buba kɔni ye Sogɛl jɔyɔrɔma tɛntɛnba kosɛbɛ ko ko o ko kɛra baara ye nin waati in na ka taa yɛrɛ bila bɛrɛ kɔnɔ ko ko n'i ye jateminɛ kɛ fana ni affaire nana kɛ k'a jira est-ce que a ye fɛn fɛn fɔ tiɲɛ b'a la wa ko ko premier ministre yɛrɛ fana on bɔra min ye kuma lasigi dɔ fɛ a y'a jira k'a fɔ buba ye fɛn fɛn fɔ ko jɔn bɛ se k'a fɔ ko tiɲɛ tɛ gafe in kɔnɔ ayiwa ko nin kɛra ko ye nka min ye fasiri kɛba Majaka Kaba Jakite ale kɔni y'a jira k'a fɔ nin waati in na nin purge nin kɔfɛ min ye a ka bɛrɛladon kɔfɛ o waati min kun dira a ma o waati kɔni a y'o kɛ wa bi kɔni pasigira a ka denbaya la ni kun ye gafe ye min ye fulakɛ ale ye min fasiri nin waati in na ka bɔ les républicains kɔnɔ sɔgɔmada na Amadu Tolo i y'a fɔ cogoya min na n'i bɔra républicain kɔnɔna la nin waati in na sa an b'an ka gɔri k'a turu min ye nouvelle horizon na kɛ nouvelle horizon a fana ye bɔli kɛ bi koyi a da bɛ wuli ka jɔ belebeleba la a y'a jira k'a fɔ ko min ye Burama kɔnɔna ye sa ni o ye sigida min n'a bɛ Tɔnbɔkutu mara fɛ sa k'a bɛna fɔ ko min ye camion tigi dɔw ko olu ka passager ko gɛlɛya taara ka u sɛgɛrɛ ko ye ko min ye maajuguw fɛ maajugu minnu ni banbagacimaw don ko wulikajɔ in bɛɛ lajɛlen gafe y'a jira sa k'a fɔ ko maajugu 12 don ko u ye wulikajɔ de sabati ka ɲɛsin min ye kamiyɔnbatigi dɔw ma sa kamiyɔnbatigi min ko ni o bɛ maaw ta a ka kamiyɔnba kɔnɔna la sa Burama u kundala Tɔnbɔkutu mara kan ka bɔ Burama fan fɛ ko nin waleya ko a kɛra kunungo yɛrɛ ko ye k'u y'a jira sa k'a fɔ ko min ye maa 12 ye sa n'o ye banbagacimaw ye ko maramafɛnw de tun b'u bolo k'u nana ko ka kamiyɔnba in ka kun a la waati min sa ko u y'a lajɔ o lajɔli hukumu kɔnɔna la i n'a fɔ gafe da b'a la cogoya min na sa ko min ye basigi min ni o bɛ ka ɲini ko b'a jira k'a fɔ o tɛ yen nɔ hali dɔɔni ko min ye nin maa kofɔlen ninnu ye sa ko u selen bolifɛn in ma sa k'u sera a ma dugu dɔ kɔnɔna la dugu min ni maa caman b'a dɔn ko n'a bɛ wele ko tɔndibi hukumu kɔnɔna la sa k'u sera ko ka bolifɛn in k'a lajɔ ko k'a daragi o daragili hukumu kɔnɔna la sa ko min ye maa minnu ni olu tun b'a kɔnɔ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ ɲini ko ye ko marifatigiw don ko bɔn kun kan bɔn sen kan o waleyaw de hukumu kɔnɔna la sa ko min ye maajugu ninnu ye sa k'u sera ko ka se min ye maaw ma yen nɔ ko ka maaw lajɔ o maaw minnu ni u y'u lajɔ sa ko min ye u ka sɔrɔfɛnw ye u ye olu caman minnu la k'u ka musakaw k'olu minnu la min y'u ka bagajiw ye ko ka olu bɛɛ lajɛlen ka o daraki o waleyaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la sa ko min ye ala farala min ye maaw kan k'a sababuya kɛ ko maa si ma bɔnɛ a nin na k'a sababuya kɛ wulikajɔ dɔw ye waati min ko ni u b'u sɔn u ka baaraw tagabolo kɔnɔ maajuguw ko don ko ala nana n'a ka na ye sa min ye faamaw ka détachement dɔ ye sa n'o ye o ye an ka finitigiw ka wulikajɔ maaw dɔw ye sa ko olu tun bɛ patrouille la patrouille tɛ dɔwɛrɛ i n'a fɔ gafe bɛ k'a jira cogoya min sa olu tun bɛ yala yala la jateminɛ la nin yɔrɔ ninnu kɔnɔna la sa k'olu nana bali ka na bɛn ni nin waleya in ye bɔn sen kan bɔn kun kan ko o nana y'a ko la sa n'a bɛ wele ko paniki ko bɛɛ lajɛlen y'i yɛrɛ ɲini o ko hukumu kɔnɔna la sa ko min ye maajuguw kɔni sa damakariw la u ma minɛ ko bari u taara ka maa ninnu to maa ma bɔnɛ ani na ko o de ka gɛlɛn kosɛbɛ gafe ye min ni o ye nouvelle horizon ale ka fɔli la nouvelle horizon
y'a sinsin kan k'a yira k'a fɔ ko n'i ye Cité des Askia lajɛ o tɛ Gawo mara ye wa ko n'i y'o lajɛ an bɛ don min na i ko bi sa ko maa bɛ se k'a fɔ ko basigiba ko o tɛ yen nɔ ko ka sababuya kɛ waati ni waati hali ni k'a sɔrɔ k'an ka finitigiw ni olu bɛ bali ka poyi ka to ka dɛmɛw boloda sa ko bari min ye maajuguw ye ko olu bɛ jama senfɛ koyi ko min ye Burɛmu ka bɔ sira min n'o bɛ bɔ Burɛmu ka se Gawo fanfɛla ma ko waati ni waati min ye bandi armɛw n'a ɲɔgɔnnaw ye sa ko olu bɛ u ka baaraw bɛɛ lajɛlen ka o sigi sen kan o baara minnu n'u b'o sigi sen kan sa k'a ka kan ten min ye Mali finitigiw ye sa u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan yaasa nin waleya ninnu olu bɛ se ka ɲɔngiri cogo min laban min kɔni kɛlen filɛ nin sa ko maa ma bɔnɛ ani na ko bari ko maajugu ko jateminɛ la sa a taara ye k'a fɔ ko min ye u nana motow siraw de fɛ sa ko maajugu 12 kun don wa maramafɛn girimanbaw n'o bɛ wele ko arme lourdes ko o de tun b'u bolo k'u sera ko ka bolifɛntigiw ka olu lajɔ ka u ka minɛnw caman ka olu daragi u la hali ni k'a sɔrɔ baara tagabolo kɔnɔ sa ko ala ni min ye Mali finitigiw olu ka bali ka poyi o hukumu kɔnɔna ko o kɛra sababu ye sa min ye barakazi in ye a nɔgɔyara i n'a fɔ gafe yɛrɛ min ye Nouvelle Horizon ye u da b'a la cogoya min na fasiri a bɛ Nouvelle Horizon kɔnɔna la bi Mahamani Ture ale ka fasiri don aw bonya b'a la Mahamani Ture o ye an yɛrɛ denkɛ ye n y'o de f'i ye nin waati in na an ka foli b'a ye bamananw ka kuma tɛ Yusu malodon o y'a malodon ye nka Yusu sadon o t'an sadon ye i n'a fɔ Musa Hayidara b'a fɔ cogo min o tɛ bamanankan ye aw bamanankan dɔnna fɔlɔ ye donc o siratigɛ kɔnɔ an bɛ taa indépendant kɔnɔ nin waati in na min ye ne yɛrɛ tɔgɔma ye Musa Sango Kamara marakakɛ nin waati in na ale bɛ Siniwa jamanaw fɛ ka kɛɲɛ ni Some an bɛ se k'a fɔ Afrique sini min bɛ nin waati in na Pasirikɛba min ye Musa Sango Kamara ye a y'a jira k'a fɔ ka kɛɲɛ ni waati dama an bɛ se k'a fɔ heure dama cɛ ka kɛɲɛ ni min ye nin sommet ba min forum ba min bɛna na kɛ nin waati in na farafin jamanaw ani Siniwa jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ ko n'i ye jateminɛ kɛ ko min ye farafin jamana président minnu kan ka na nin waati in na an bɛ se k'a fɔ ni ka kɛɲɛ ni maa 50 ni kɔ minnu kɔnnen don Pasirikɛba a y'a jira k'a fɔ o camanba kɔni ye kɛnɛ sɔrɔ n'i ye jateminɛ kɛ Pasirikɛba b'a jira k'a fɔ nin sommet min bɛna na daminɛ ka daminɛ septembre kalo tile 4 ka taa bila a tile 6 la min ye san 2024 na ko o baaraw kɔni bɛna na daminɛ nka baara yɛrɛ kolomakali bɛna daminɛ min ye sini jeudi don min ye septembre kalo ye san 2024 ko ka kɛɲɛ ni utu kalo yɛrɛ ban waati o ye ko n'i ye jateminɛ kɛ ko min ye farafin ɲɛma caman kɔni sera Beijing walasa ka se ka nin forum ka taa ye o kɛnɛ kan forum min an bɛ se k'a fɔ ko a bakuba bɛna sigi min kan an b'a fɔ min ma thème principal o ye ko ka baara kɛ ɲɔgɔn bolo walasa ka kɛɲɛ ni jamana yɛrɛ diɲɛ yɛrɛ bɛ ka yɛlɛmani min taabolo kura ta ka kɛlɛ ni Alahu ta mansinw ye walasa anw ni Siniwaw an bɛɛ ka se ka kɛ destin kelen walasa ka se ka laɲiniw k'o sabati ko o sira de kɔnɔ Dani Sassou Nguesso ale ye Congo président ye ko ale kɔni sera n'i y'a jateminɛ ko nin ye ale kɔni ka Siniwa jamana tagali kɔni an bɛ se k'a fɔ nin ye a 17nan ye n'i ye jateminɛ kɛ ko ale kɔni taara Chine walasa olu ka baara ɲɔgɔnya kɛ ko n'i ye jateminɛ kɛ Paul Biya Cameroun Théodore Obiang Guinée équatoriale ani Gilles Ramaphosa Afrique du Sud Félix Tshisekedi o fana bɛ yen o fana n'i ye jateminɛ ko République démocratique du Congo ye ka jateminɛ ko n'i ye jateminɛ ninnu bɛɛ kɔni bɛ nin waati in na ko Afrique de l'Ouest min ye an ka tilemanyanfan ye ko n'i ye jateminɛ kɛ Ahmed Bola Tinubu o ye Nigeria président ye min ye Bassirou Diomaye Faye o tɛ Sénégal ye Faure Gnassingbé o tɛ Togo ye o ye Franck ninnu ka mɔgɔ ye ani Kwasi n'i ye jateminɛ kɛ Adama Barrow o ye Gambien ye o ye Musa Hayidara ninnu ka président ye ka bɔ o la Mamadi Doumbouya o ye Laginɛ ye o ye Dirisa ninnu ka président ye ka taa nin waati in na ko n'i ye jateminɛ kɛ ninnu bɛɛ kɔni sera min ye Siniwa jamanaw ka capitale la nin waati in na min y'u ka faaba ye ko ka kɛɲɛ ni en dehors ko colonel Assimi Goïta min ye Mali ɲɛmaa ye bi ani an bɛ se k'a fɔ Burkina Faso ani Niger ko n'i ye jateminɛ kɛ ko olu kɔni Burkina ni an bɛ se k'a fɔ alliance min sigira cɛncɛfuga kan ko AES ko olu kɔni de ma capitale kɔni sɔrɔ fɔlɔ sont absents donc ko n'i ye jateminɛ hali n'a y'a sɔrɔ Ibrahim Traoré kɔni ko o kɔni y'a jira k'a fɔ ale kɔni b'a ka participation annulée ko ka kɛɲɛ ni nin waati in na fagaliba min kɛra olu ka jamana kɔnɔ banbatiw fɛ mais ko min ye a ka homologue ye min ye Nigérien ye olu kɔni an bɛ se k'a fɔ
Chani général ale kɔni kɛ a ka premier ministre bila walasa ka taa a nɔyɔrɔ bila kɛ nin waati in na a ka premier ministre o ye Ali Mahamani Lamine Zeni ko n'i ye Patrice Talon ye o tɛ Augustin yɛrɛ ka président ye wa ko o fana kɔni ma kɛnɛ sɔrɔ nka nin waati in na o fana ye a ka vice présidente bila min ye Mariam Chabi Talata Zimi j'espère que Augustin tɔgɔ kɔni fɔra ka ɲɛ donc ni n'i ye jateminɛ kɛ ko min ye président ivoirien min ye Côte d'Ivoire président ye min ye Alassane Dramane Ouattara ye ko ka kɛɲɛ ni ale kɔni bɛɛ b'a kalama septembre kalo tile fɔlɔ ale kɔni kun bɔra Faransi waati nin kɔnɔna na donc ale fana kɔni ma se o yɔrɔ la ko nka k'a yira dɔrɔn k'a fɔ min ye président mauritanien tchadien Zimbabwe Kenya RT ani Comore k'olu fana kɔni bɛ nin waati na olu fana sera o yɔrɔ la k'a fara min ye Gabon chef d'état ani Soudan ani a ɲɔgɔnna caman ko ninnu bɛɛ kɔni bɛ nin waati na walasa nin weleweleda min kɛra ka bɔ min ye chinois président fɛ walasa farafinna ani chinois bɛ se k'u bolo di ɲɔgɔn ma walasa ka u ɲɛsin diɲɛ yɛrɛ lahala kura minnu bɛ ka dessiner walasa baaraɲɔgɔnya bɛ se ka sinsin cogo min ni tun ye fasiri ye an ye min bɔ Musa Saɲɔ Kamara ka bilisɛbɛn na ka bɔ l'indépendant kɔnɔ Aldolo n t'i fan fɛ ni nana ne fan fɛ sa mun ye nouvelle horizon ye an bɛ to o kɔnɔ kɛ a da bɛ min ye farikolo ɲɛnajɛ sira la sa an bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko éliminatoire Coupe d'Afrique min ni o bɛ ka labɛn Maroc 2025 sa ko o baaraw bɛ sen na nin waati kɔnɔna la Mali dege karamɔgɔ yɛrɛ ko ale sugandili kɛ ka cɛdenw wele bari ko balalen o bɛ ko sudalen sa ko min ye dolatana 8 ye olu y'a yira sa k'a fɔ ko u tɛna ye kɛnɛ kɔnɔ a bɛ nouvelle horizon kɔnɔna la u ka bi bɔli u y'a yira k'a fɔ ko o maba dɔ ye min ye Amari Traoré ni ale yɛrɛ ye jalatigi ye don tɛmɛnlen kɔnɔ a kuma wele de kosɛbɛ a welela ani dolantana 8 olu y'a yira kunungo yɛrɛ sa k'a fɔ ko u tɛ se ka wele in jaabi ka da kun ne bɛ jisumakɛlaw kɔni ji la o Amadu kosɛbɛ gafe y'a yira sa ɲɛfɔli kɔnɔna la bɛɛ lajɛlen kɔni ta fɔ u y'a yira k'a fɔ dɔw ta bɛ yen nɔ o ye banaw ye dɔw taw bɛ yen nɔ sa olu y'a yira k'a fɔ ko u sen yɛrɛ de ye ko o tɛ se ka se kɛnɛ kɔnɔna la nin waati in na o hukumu kɔnɔna la sa gafe kɛmɛ k'a yira k'a fɔ ko maa minnu ni olu welela sa ni olu bɛna ye kɛnɛ kɔnɔna la siga tɛ min na sa caman bɛ o cɛma dolatana kɔrɔw do minnu ni u dɔn bɛ an da tɛna se o bɛɛ lajɛlen tɔgɔ ma wagati cogoya kɔnɔna la bari maa minnu kɔni bɛ yen nɔ sa ko ni olu ye forfait ye ni olu o signé nin ko kɔnɔna la sa ko min ye Amari Traoré a bɛ o kɔnɔ Masajo Aidara ale défenseur ye a b'o kɔnɔ Amadou Aidara ale bɛ yen Malik Yalkoye ale b'a la min ye Lucien Kevin Zoyi ko ale fana tɛ ye Nɛnɛ Dorgelès a tɛ ye kɛnɛ kɔnɔna la cogo si la ayi Lasine Sinayogo k'a fana y'a yira k'a fɔ k'a tɛ ye kɛnɛ kɔnɔ fo ka na se mun ye Musa Silama n'i ye nin maa 8 jateminɛ sa ko olu bɛɛ lajɛlen y'a yira sa k'a fɔ ko olu tɛna ye kɛnɛ in kɔnɔna la wele min ni o bilal'u ma Mali ale ni Mozambique o ka ɲɔgɔn sɔrɔ la fasiri kɛba n'o ye Alpha Soye sa a kɛmɛ ka gɔrituru waleya kan koyi a y'a yira sa k'a fɔ ko n'i ye nin kelen kelen jateminɛ bɛɛ lajɛlen n'a ka kun dɔw y'a yira k'a fɔ olu man kɛnɛ dɔw bɛ yen nɔ yɛrɛ ko olu ma ɲɛfɔli k'a la fasiri kɛba y'a yira sa k'a fɔ ko an bɛ don min na i ko bi sa ko a sera ten min ye Fédération Malienne de Football n'o ye FEMA Foot ka taa se min ye ministre ma min bɛ senna dolatan o hukumu bɛɛ lajɛlen kɔnɔ n'o ye ministère des sports ye fo ka na se farikolo ɲɛnajɛ yɛrɛ ɲɛnabɔ baw bɛɛ lajɛlen ma ko bɛɛ lajɛlen ka jisumani k'i koli ji la an ka sigi ka tiɲɛw fɔ ɲɔgɔn ye yaasa baara ninnu k'a bɛ se ka kɛ cogo min k'a sababuya kɛ Alpha Sow ka ɲɛfɔli la nouvelle horizon kɔnɔ sa ko jeli ale tɛ furakɛ nɛn kan cogo si la ko n'i ye a jateminɛ nin waleya ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la dolatana ninnu don tɛmɛnlenw na a k'a tun yira la k'a fɔ ko bɛn nana u sugandira dege karamɔgɔw fɛ ko bari n'i y'a ye k'a fɔ nin wagati kɔnɔna la a yira k'a fɔ dolatana 8 b'o cɛma minnu ni olu y'a yira k'a fɔ k'u tɛ se ka ye kɛnɛ kɔnɔna la bɛɛ lajɛlen y'i ta fɔ a kɔnɔ Alpha Sow ale ka ɲɛfɔli la sa a ko waleya de don waleya min ni a bɛ maa bila k'i hakili ye k'a yala kosɛbɛ fasiri a bɛ nouvelle horizon kɔnɔna la u ka bi bɔli aw bonya wala tɔw ne bonya b'a la sabula n y'o de fɔ maa min tɛ dolantan o de ka dolantan kuma ka ca Musa Aidara bɛ ka jira k'a fɔ ko maa welelen ninnu bɛɛ ko a fɔra ko blessure ayiwa blessure o blessure tɛ o Musa Aidara ka fédération aw n'a ka maaw furugufurugu b'aw cɛ min ka gɛlɛn ministre ye min fɔ Amadu Tolo degeli karamɔgɔ kura maliyɛnw ka exigence ka bon dɛ anw ta surtout 26 mars la Zena a tɛna nɔgɔya donc o siratigɛ kɔnɔ hali bi an bɛ taa indépendant kɔnɔ min ye o y'a yira k'a fɔ Afrique News o kɔni ye fasiri min kɛ an bɛ taa min ye
wolofaw fɛ ka taa cɛpun dun yen nɔ nin waati na min ye président min kɔni sigira Bassirou Diomaye Faye ale n'a ka premier ministre e ko Macky Sall ka député minnu bɛ assemblée kɔnɔ olu tɛ ɲini k'u sɛnsɛn ala ma wa sabula a yira k'a fɔ i teri ni a taara a fara jugu kan n'a k'i jugu ye donc nin waati na olu tun bɛ assemblée kɔnɔ waati min o ye bɔnɛ min jigi Macky Sall kan est ce que ko Macky Sall fana ka maa minnu fana bɛ yen o tɛ fɛ ka a gɔngɔ lasigi o ma wa ko o siratigɛ de kɔnɔ min ye fasiri kɛba ye nin waati na Africa News ka bɔ indépendant kɔnɔ olu y'a yira k'a fɔ min ye Bassirou Diomaye Faye ye ko ale kɔni ka gafe fɔlɔ min kɔni taara tɛnɛdon assemblée nationale la nin waati na min ye Sénégal olu ka wasabulon kɔnɔna na ko min ye député ye olu kɔni y'a yira k'a fɔ ɲɛti ko o bɛ ka sariya kura min ta ka kɛɲɛ ni min ye o ka sariya sunba falen ni ko ye ko o tɛ tɛmɛ bi wa o tɛ tɛmɛ sini n'i ko sisan mɔgɔ de fɔ ko ta kɛra masala ka sɔ la ne nin waati na a mana bɔ min ma jeli na o tigi ma balimaya sabula nin waati na fasiri kɛbaa b'a yira k'a fɔ min ye nin wasabulon kɔnɔ maa 87 olu kɔni y'a yira k'a fɔ o ma jɛn n'a ye maa 80 olu y'a yira k'a fɔ o sɔnna donc o kɛra ka kɛɲɛ ni n'an bɛ se k'a fɔ ɲɔgɔn sama kosɛbɛ minnu kɔni bolila min ye bɔlɔlɔw sanfɛ n ye jateminɛ kɛ min ye président kura min kɔni sigira fanga kunna a n'a ka premier ministre min ye Diomaye Faye ani a ka premier ministre Ousmane Sonko ko olu kɔni nana u yɛrɛ sɔrɔ wasabulon kɔnɔ wasabulon min an bɛ se k'a fɔ o ka cɛdenw man ca kɔnɔ sabula majorité kɔni ye Macky Sall ka mɔgɔw ye wa ko n'i ye jateminɛ kɛ fasiri kɛba ko nin baara bɛna gɛlɛya o bolo sabula ka kɛɲɛ ni o bɛ ka hakilina kura min nati Sénégal kɔnɔ an b'a fɔ ma rupture politique ko n'i ye jateminɛ kɛ ko o y'a yira k'a fɔ nin révision tun bɛna kɛ sababu ye walasa ka se ka min ye cakɛda 2 ɲɔgɔn bonyakun ko k'o bɔ nin waati na k'olu supprimer pewu ka bɔ ni jateminɛ o cakɛda 2 nin ye jumɛn ye o ye o conseil o ye nin waati na au conseil des collectivités territoriales ani le conseil économique social et environnemental ko nin cakɛda 2 nin de tun bɛna na supprimer ko ni o kun supprimer la ko o tun bɛ kɛ sababu ye nin waati na nin cakɛda 2 nin tun bɛ kɛ sababu ye o ka se ka min ye miliyari 15 ɲɔgɔn bonyakun min ye CFA ye ka se ka o sɔrɔ k'o bila wagaden kɔnɔ n'i ye jateminɛ kɛ ko o miliyari 15 in bɛ taa $20 miliyɔn 25 ɲɔgɔn na ko o tun bɛ kɛ sababu ye walasa wagaden o ka se k'o mara nka nin waati na ko ni kɔni kɛra baaraba ye sabula min ye wasadenw ye olu kɔni y'a yira k'a fɔ o sɛbɛkɔrɔ tɛ bi wa o sɛbɛkɔrɔ tɛ sini a ye min k'an na kunun bi an fana b'o saraw la donc o siratigɛ de kɔnɔ ko n'i ye jateminɛ fasiri kɛbaa ko est ce que bi na min ye nin waati na président min ye jamanakuntigi sabula sariya fana b'a bolo ka o wasabolo ci na wasama sɔrɔ a la ko ko président yɛrɛ kɔni kɛn bɛ nin waati na k'o hakilina ta dɛ sabula nin waati na cour constitutionnelle ko a kɛn bɛ ka olu a ɲɛsin olu ma ka dama kasi ka yira k'a fɔ nin wasabulon nin o bɛ se ka ci cogo min ko min ye cour constitutionnelle o y'a yira k'a fɔ hatɛ a fanga b'i bolo a se b'i ye wa sariya b'i yamaruya k'i k'a kɛ nka a bɛ se k'a kɛ ka bɛn ni min ye septembre kalo septembre kalo min septembre tile 12 sabula o ma san kɔni hakɛ kɔni sɛbɛn an t'a dɔn n'a kɛ 2004 ou bien 2005 o ma fasiri sɛbɛn kɔni ma o bila nka ko o kɔni bɛ se ka kɛ ka kɛɲɛ n'o ye sabula o bɛ kɛɲɛ ka bɛn ni wasadenw min ye législative 14 olu kɔni a bɛ se bɛn ni olu ka waati ye donc ni tun ye Africa News ye min bɔra nin waati na sɔgɔmada in na l'indépendant kɔnɔ bi gafe kɔnɔ bolo ni t'i fan fɛ. I y'a fɔ min ye Soir de Bamako ye nin waati an b'a ɲɛsin ale ma kɛ Soir de Bamako a da bɛ waleya la koyi a y'a yira k'a fɔ ko min ye ministre min n'o bɛ Mali kɔnɔna la lakana hukumu kɔnɔna la sa n'o ye ministre de la sécurité n'o ye Daouda Ali Mohamedine ye sa ko ale ye maaba bisimila koyi maa min tɛ maa wɛrɛ ko chef de mission ECAP Sahel Mali ko a ye o maaba in ka o bisimila ko kuma olu sabatira waleya kɔnɔna la n'i y'a jateminɛ Soir de Bamako ka fasiri la sa Laya Jara ale de kumana kan a y'a yira k'a fɔ ko min ye ministre min ni ale bɛ sécurité ani protection civile général de brigade Daouda Ali Mohamedine ko ale ye audience belebeleba kɛ ni chef de mission ECAP Sahel Mali maaw ye ko o wulikajɔ min n'a kɛra sa u ka ɲɛmaaba ko don n'o ye Kolding ye ko a kɛra baara kɔnɔna la bonya ni karama o hukumu kɔnɔ
kɔnɔ ko nin waleya min ni a sabatilen filɛ nin sa ko lakana ko yɛrɛ bɛɛ lajɛlen o bɛ se ka sinsin cogoya minnu na ko kumakanw bolila min ye Mali minisiri ye ale ni nin ma kofɔlen ni ɲɔgɔn cɛ nin sira ninnu de fɛ ko y'a yira sa k'a fɔ ko don tɛmɛnenw na min ye Mali forcew ye sa ko olu ko ye wulikajɔ dɔ kɛ Kure Mali kɔnɔna la a donni kama sa min ye ECAP maaw ye sa ko olu ye ɲɛfɔli caman ye a ko kɔnɔna la o hakilina la y'a ka fasiri la sa a y'a yira k'a fɔ ko min ye minisiri min ni ale bɛ Mali kɔnɔna la nin lakana kow bɛɛ lajɛlen kunna sa n'o ye Mohamedine Daoud Ali ye sa ko ale ye ɲɛfɔli kɛ ta ka ɲɛsin ma kofɔlen ma yaasa faamuyali o bɛ se ka na baara ninnu kɔnɔna la cogoya minnu na ko ka kɛɲɛ ni o de ye min ye service européen pour l'action extérieure min ni o ɲɛmaya ni o kalifan bɛ nin ma kofɔlen belebeleba in na min ye wulikajɔ kɛ nanzara don ko a wulikajɔ hukumu kɔnɔ sa a yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko a ye faamuyali sɔrɔ ɲɛfɔli ninnu kɔnɔna la sa ko don nataw kɔnɔ bolodiɲɔgɔnma min ni Mali jamana ni a b'o ɲinina ni ECAP Sahel ye don tɛmɛnlenw kɔnɔna la sa ko o tɔ ko o bɛna sinsin ani ɲɔgɔn cɛ o waleyaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la sa ko Daoud Mohamedine Ali y'a yira n'o o ye ministre de l'intérieur sécurité ye Mali kɔnɔ sa ko a y'a yira k'a fɔ ko jamana o jamana fo ka na se jɛkuluw ma minnu ni u ŋaniya bɛɛ lajɛlen sa tagabolo bɛɛ lajɛlen o bɛ se ka sabati cogoya minnu na ani ɲɔgɔn cɛ ko o waleyaw bɛɛ lajɛlen o bɛ se ka sinsin cogoya minnu na ko da donna o waleyaw de kɔnɔna la o ɲɛfɔliw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ sa k'a bɛna fɔ ko min kɔni ye kun fila ye sa juru kun fila k'a bɛna fɔ ko olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ faamuyali o nana kow kɔnɔ ko fo ka taa se wulikajɔ wɛrɛw ma kɛ ko min ye ECAP Sahel ɲɛmaaba ye ko a yɛrɛ y'a yira ko n'o ye kɔliden ye k'a yira k'a fɔ ko don nataw kɔnɔ k'u bɛna kalan belebeleba ka o boloda n'a bɛ wele ko formation ka ɲɛsin min ye Maliyɛnw ma an ka finitigi siraw fɛ yaasa baara caman bɛ yen sa olu bɛ se ka kɛ ɲɔgɔn fɛ cogoya minnu na ani nanzaraw ka tagabolow bɛɛ lajɛlen o waleya bɛɛ lajɛlen kɔnɔ gafe kɛmɛ k'a yira sa k'a fɔ ko o b'a sinsin k'a yira k'a fɔ ko partenariat ni o ye baaraɲɔgɔnya min ni o bɛ ka fɔ su fara tile kan ani puissance baw ni ɲɔgɔn cɛ sa ko o bɛɛ lajɛlen ko ma fura ni tɛgɛkɔ ye koyi i n'a fɔ min ye camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ colonel Asimi Goyita ko a yɛrɛ y'a yira cogo min k'a ɲɛfɔ ko jamana bɛɛ lajɛlen n'a ka tagabolow don Mali tagabolo kɔnɔna la sa i n'a fɔ gafe yɛrɛ bɛ k'a yira cogoya minnu na sa ko jɛkulu belebeleba minnu bɛ yen n'u jɛn bɛ ka Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya Mali ka basigi ka sɔn ni o waleyaw ye ko u ni o maaw bɛ baara kɛ o hakilina de kɔnɔna la sa ko min ye ECAP Sahel Mali maaw ta ko o bɛ gɔri turu nin waleya kan min ni a sinsinnen filɛ nin ye kununko wula yɛrɛ fɛ sa minisiri min ni ale bɛ an ka protection civile baaraw bɛɛ lajɛlen kunna ani sécurité Ali Mohamedine ale ni min ye jɛkulu belebeleba in ɲɛmaaba ni o ye Grand Holding ye u ni ɲɔgɔn cɛ waleya minnu ni a sinsinna kununko wulada fɛ fasiri an y'a sɔrɔ min ye soir de Bamako kɔnɔna la u ka bibɔli aw bonya b'a la. Aw bonya b'a la Malatoro Musa Haidara bɛ ka jira k'a fɔ waati min sumana ka d'an ma o sera donc o siratigɛ kɔnɔ an bɛ bɛɛ fɔ ka bɛɛ waleɲuman dɔn an bɛ se k'a fɔ gafew tun b'an bolo nka tulo garisɛgɛ kɛra min ye o ye nin ye sabula n y'o de fɔ i ni Serifu deuxième génération mana jɛ ni waati in na ka fara furaw kan wɛrɛ tɛ minnu bolo waati min bɛ di o ye waati ye waati min sumana ka d'an ma an ka ɲɛmaa fɛ o waati nin y'o waati selen ni kɛra tulo garisɛgɛ ni Ala ma jan kɛ sini fasiri kɛbaaw mana min fasiri an ka ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen kan walasa ka se ka walawala nalasa mɔgɔw ka se ka faamuyali sɔrɔ o la yan'o cɛ an b'a fɔ Ala ka tile hɛrɛ di an n'aw bɛɛ ma nin waati na maa min bolo tun bɛ nɛgɛjuru la walasa ka kumaw ani jaw sigi ɲɔgɔn kan n'o de fɔ o ye autorité morale Augustin Esobew ye Isu Sangare min ye Musa Haidara ale kɔni ka teko tɛ tulonkɛ ye an n'a sɔrɔ fulakɛ ale ka an y'a fɔ Haidara bɛ to ka fɛn nin waati in na Sangare nɔnɔmugu vivalen de bɛ to ka k'a bolo o de kosɔn a ko dɔgɔnɔ fila tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ plateau kan nka a se t'o la Salifu Darabo ale b'o kɛrɛfɛ walasa k'o dɛmɛ baara bɛɛ taara ka di maa ma min ye fiɲɛ sugu sira fɛ o ye Sikaso ka di man di ye nin waati in na min ye Musa Sanogo ye Sikaso ka di man di an b'ale fana fɔ k'aw kan bɛn waati wɛrɛ